N bɛna daminɛ cɛ dɔ burancɛ ka kan na ka na an fa kan na. Voilà M. Assimi Goïta qui prend les rênes du pouvoir. Lorsque nous avons demandé au président de s'assumer, il s'est assumé pleinement. Mais il a dit une chose que les Maliens n'ont pas compris, que les Africains véreux n'ont pas compris, que les Africains malhonnêtes n'ont pas compris, que les Africains vendus n'ont pas compris, que les Africains indignes n'ont pas compris, que les politiciens ratés n'ont pas compris. Le jour où Assimi Goïta a pris le pouvoir, il a dit: la séparation du pouvoir sera respectée. Merci beaucoup, ma chérie Poupette. La séparation du pouvoir sera respectée. En d'autres termes, l'exécutif ne fera jamais ingérence dans le judiciaire, ni dans le législatif. Mais il travaille en harmonie, mais il n'y aura pas de trafic d'influence. C'est pas comme en Côte d'Ivoire, où Alassane Ouattara, président de l'exécutif, demande au président du législatif de démissionner s'il ne vient pas dans son parti. Assimi Goïta dit: chez moi, ça ne suffira pas. Voilà pourquoi Abdoulaye Maïga a dit du haut de la tribune des Nations Unies: la démocratie malienne sera la mieux enviée au monde. Il ne s'agit pas seulement d'élections. La démocratie, ce n'est pas seulement une élection. La démocratie, il y a des ramifications de la démocratie telles que le respect de la justice, telles que l'intégrité de la justice, telles que le respect des droits de l'homme. Voilà pourquoi je vous dis aujourd'hui, là, prêtez les oreilles où j'ai parlé. Ayatollah Madabide. Parce que bɛnkan dɔ de dilanna sur la question des droits de l'homme. Mali ɲinina, u y'a ɲini ko bɛ Mali gosi ni sira bɛɛ ye. U ye sira bɛɛ ɲini, u ma se ka Mali sɔrɔ. Ko k'u bɛ se ka Mali gosi ni sira jumɛn ye? Sur la question des droits de l'homme. La question des droits de l'homme. Ce mois seulement, les Nations Unies u ye Mali attaqué tuguni. Donc o don tɛ yen, Nations Unies tɛ Mali attaqué don min na sur la question des droits de l'homme. N b'a fɛ aw ka tulo ma da. Gbagbo dit, Laurent Gbagbo, c'est pourquoi le président, j'ai dit, si vous voulez me comparer à quelqu'un, si vous trouvez que j'ai un leader, si vous trouvez que j'ai un mentor, là, laissez Soro, c'est Gbagbo Laurent. Ne vous fatiguez pas. J'ai toujours dit après Houphouët, c'est Gbagbo. Allez prendre toutes mes vidéos depuis que j'ai commencé. J'ai dit après Houphouët, c'est Gbagbo. Non pas que je suis Front Populaire, mais j'aime la philosophie et l'esprit politique de Laurent Gbagbo. C'est un homme de référence à tout point de vue. C'est pourquoi il est fier d'Assimi. C'est pas pour rien que j'aime Gbagbo. J'aime, il aime mon président. Donc je ne vais pas dire pourquoi. Regardez bien. U ye fɛn dɔ de dilan Mali kama. La question des droits de l'homme. La France a essayé de faire croire à tout le monde que c'est fini le Mali. A ma ban dɛ. A ma ban. Mali, an ka premier ministre, an ka ministre kɔrɔ dɔ fana bɛ yen. L'ancien ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, Tiébilé Dramé, a affirmé, a ye kuma lamɛn pour que a k'a dɔn cɛni bɔla ka kuma min fɔ dongo au motif que Boubé ka anniversaire, anniversaire tɛ. U y'u profiter anniversaire de la, o de y'a to n y'a fɔ ni Boubé somɔgɔw y'u sigi k'u da waga ka politiciens lajɛ ka Boubé tɔgɔ utiliser cogo min y'u diya han, u kana jigin an na dɛ. Tiɲɛ, an b'a fɔ, u k'a fɔ u ka Boubé tɔgɔ b'u ka kuma la. N'u m'a f'u ye, n'u ye Boubé tɔgɔ ta don o don ka don kuma la, bilahi, an b'an daga ma Boubé ka gestion la. N'an dun y'an da maga la, taayɔrɔ tɛ sɔrɔ o la dɛ. Donc u ka Boubé to yen, a k'i reposer. N m'a fɔ Boubé denw ye, n m'a fɔ a musow ye, n m'a fɔ a somɔgɔw ye, u k'a fɔ politiciens ye, u ka Boubé tɔgɔ b'u ka kuma la, parce que n'u ye Boubé tɔgɔ ta don o don ka na, an t'a to yen. Olu de nana n'a ye, donc an b'u jaabi n'a ye. Kunun, o tun ye kun fɔlɔ ye. Bi, n bɛna n da maga Boubé tun ye premier ministre, a ye mun de kɛ? A ye mun de kɛ ni olu ko ko la question des droits de l'homme, ko Boubé ka droit de l'homme violé la an ka transition bolo, ko Boubé ka droit de l'homme ma respecté an ka transition bolo? Ko subhanallah. O de y'a to n y'a fɔ n ko ni ne ye cɛnin minɛ don o don, bilahi, n'a ye hɔrɔnden ye, a bɛ réseau bila. Mais baganw bɛ se ka tugu a nɔfɛ, misiw bɛ se ka tugu a nɔfɛ, sagaw bɛ se ka tugu a nɔfɛ, minnu tɛ fɛn dɔn, u bɛ se ka tugu a nɔfɛ, olu bɛ se k'a wele toujours que leur guide. Ala y'o de fɔ ko fiyentɔ, est ce que fiyentɔ fila bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ wa? Ne ka kuma tɛ dɛ, Ala ka kuma ko fiyentɔ fila bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ wa? He, n'u taamana ɲɔgɔn fɛ, u bɛ bɛn dingɛ kɔnɔ koyi. Aw ye fiyentɔ ye, ale ye fiyentɔ ye, aw ko ale ma k'a ka guide. E fiyentɔ ko fiyentɔ ma ko ye ka guide ye, aw bɛ taa min ni dingɛ kɔnɔ yɔrɔ tɛ. Nin ye jɔn ka guide ye? A b'a yɛrɛ kalama, a bɛ fɛn dɔn, ka dossier lankolon ta k'a kɛ pɛrɛn-pɛrɛn radio so la, ani n bɛ fɛn dɔn kelen de dɔn. Fɛn dɔ ye analyse de k'i sigi ka jateminɛ kɛ, ka kunkolo labaara, ka hakili labaara, ka da mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. I tɛ fɛn fɔ, mais mɔgɔw yɛrɛ man'i ka kuma fɔta, u b'a dɔn a ye dɔ fɔ. Anw ta y'o de ye. O Keyita mago den kelen tɛ ka tɔgɔ da a yɛrɛ la. Mɔgɔ bɛ ka tɔgɔ da da, n ko a y'a kɛ Ala kama, a y'olu to yen. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɔla, mɔgɔ lankolon fɛn fɛn bɔla, den lankolon fɛn fɛn bɔla, fugariden fɛn fɛn bɔla, han, ni misikina fɛn fɛn bɔla, a y'u bɛɛ bloqué, a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ n ka page kan. A kana supprimer dɔrɔn dɛ, a b'u banni à vie ka bɔ n ka page kan fo ka taa dugukolo meleke. Tant que n'u tɔgɔ b'u la, n'u ka numéro téléphone b'u bolo, ne ka email b'u bolo, u tɛ ne ka foyi den kelen u ka téléphone lankolon denw kɔnɔ tuguni. Vous les bloquez à vie, ils rentrent plus dans mes pages. An ni mɔgɔ hakilimaw de bɛ kuma na yan. Donc an bɛ kuma fɔ mɔgɔ hakilimaw de, hakili gerenw, an mago t'olu la. Fu fa fu, mɔgɔ filitaw, mɔgɔ kasabɔniw, u mana jɔ i kɛrɛfɛ yɛrɛ, i b'i nu minɛ, an mago t'olu la. Mɔgɔ hakilimaw, an mago b'olu de la. A t'a dɔn ko mɔgɔ ma hakili gerenna k'a tigi kasa bɛ bɔ wa? Kasa tɛ bɔ nun na dɛ, mais a ka hakili gerenya, i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka, nin ye mɔgɔ de wa, nin ye bagan de? O kasa, i ye hakili de b'o kasa ta, nun t'o kasa ta, mais hakili de b'a dɔn k'i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, ko fɛn lankolon de bɔ a kɛrɛfɛ, sinon a b'i polluer. An bɛna n da maga olu la, an ma kɔrɔtɔ. Tiébilé ko Mali ni Burkina k'u bɛna tunu ka bɔ farafin carte kan. Est ce que a ye kuma mɛn? Ko Mali ni Burkina k'u bɛna tunu ka bɔ carte kan, ko Mali ni Burkina, ko terroristew bɛna Mali k'u sago ye, ko ka an ka autorités minɛ ka pugo don u la, ko Mali ni Burkina, ko terroristew bɛna o jamana fila ci. Ni n y'a da la, n bɛ taa bɔ a la sini. A sɛbɛnnikɛ nɔ filɛ, l'ancien ministre, a tɔgɔ de Tiébilé Dramé. Le président du PARENA et plusieurs sommités africaines et du monde, blablabla, bla, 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 à Dakar, du 8 au 10, à la rencontre, blablabla, bla, bla, repenser les transitions démocratiques en Afrique de l'Ouest. Ne ma mun faamuya, ne tɛ jigin o la. O mana fɔ sommité, o y'u ka jateminɛ ye. E mana zon ta ko ka taa hɔrɔnya kuma fɔ, fɛn ɲuman ni fɛn ɲuman jumɛn de bɛ bɔ a kɔnɔ? Ka zon ta ko ka taa farafindenw ka kuma kɛ, ka zon ta ko ka taa Mali ka kuma kɛ, o bɛ taa min? Taayɔrɔ b'o la, an mako den kelen b'o la. A ko ko Mali ni Burukina bɛ ci, mais an bɛ tila k'ale jaabi. Ale fana ka jaabi bɛ an ka bi kuma kɔnɔ. Donc u ko on a assassiné Boubé parce que k'a tun man kɛnɛ, a ka avocat ko k'a man kɛnɛ, k'a ka docteur ko k'a man kɛnɛ, ko k'a bila ka bɔ, a bɛ taa yɛrɛ furakɛ kɔ kan. A ye kuma lamɛn ka ɲɛ, hakilimaw, a ye kuma lamɛn. Maliyɛn den hɔrɔndenw, a ye kuma lamɛn. Fufafuw ka kuma tɛ, baganw ka kuma tɛ, misiw ka kuma tɛ, nalomaw ka kuma tɛ, sagaw ka kuma tɛ, baw ka kuma tɛ, hɔrɔndenw ka kuma de don. Minnu bɛ Mali fɛ, minnu bɛ tiɲɛ ɲini ka da Cheick Oumar Keita la, o tɛ ka hakili jagabɔ, bɛɛ ka niyɔrɔ ta ka da Cheick Oumar la, mais bɛɛ k'i hakili jagabɔ ka tiɲɛ na, ka tiɲɛ ɲini. Son avocat, selon celui-là, cette personne qui est en détention, je demande que aucune caution, aucun arrangement ne soit fait, qu'il soit gardé en détention jusqu'au jour de son procès. Je demande au procureur de faire beaucoup attention et de le garder en détention. Trop, c'est trop. Et je pense qu'il y a beaucoup de plaintes en ce qui le concerne, concernant l'État du Mali, la République du Mali. Mais nous allons prendre une seule plainte. Il a dit qu'il a été assassiné. Il a été assassiné. U y'a faga, u y'a nin bɔ a la. O kɔrɔ ko complot de kɛla, bɛnkan de kɛla. Gouvernement jɛ, gouvernement Ka ta ministre de la Justice la, ka na ministre de la Sécurité la, ka na Premier ministre la, ka yɛlɛ président na, u de bɛnna ma ka jɛ sigi k'a fɔ an y'a to yen a ka sa. A ka kuma b'o de yira. Laissons-le mourir. Donc il y a eu un complot au sommet de l'État pour assassiner Boubèye. Voilà ce que dit le soi-disant guide des aveugles, guide des indignes, guide des dépravés, des déracinés et des pervers. Voilà ce qu'il dit. On l'a assassiné. Parce que selon lui, l'assassinat tient du fait que les droits de l'homme n'ont pas été respectés. Les droits de l'homme. Les droits de l'homme. Que signifient les droits de l'homme? Que veut dire les droits de l'homme? L'homme a des droits et des obligations. C'est trop facile de faire la narration de l'Europe qui nous parle des droits de l'homme, mais qui volontairement croit que le modèle européen doit s'appliquer à nous. Voilà pourquoi je dis que jusqu'à présent, Assimi pose les bases, mais il appartiendra au Mali de créer sa propre dynamique de la démocratie, sa propre conception de la démocratie, pas la démocratie à l'européenne, encore moins à l'occidentale. Les Américains font partie du monde occidental, mais la démocratie américaine n'est pas la démocratie européenne. La démocratie anglaise n'est pas la démocratie française. La démocratie allemande n'est pas la démocratie espagnole. La démocratie italienne n'est pas la démocratie biélorusse. Alors, moi, la question que je me pose, pourquoi on veut nous imposer un modèle de démocratie pendant que sur leur continent, il y a une multitude de démocraties, les unes différentes des autres? Alors, on vient nous parler des droits de l'homme. Qu'est-ce que c'est que les droits de l'homme? Posons-nous cette question simple, intéressante. La question des droits de l'homme. Il ne suffit pas de dire j'ai des droits. Pendant que vous dites j'ai des droits, vous avez des obligations. Quelles sont vos obligations vis-à-vis de la société? On ne peut pas parler des droits de l'homme sans parler des obligations qui vont avec. Comment vous allez dire qu'il voilà un être humain sans la tête? Un homme sans la tête n'est plus un être humain. Un homme sans les pieds, il y a un défaut. Un homme sans les bras, il y a un défaut. Un homme sans les yeux, il y a un défaut. Comment vous pouvez dire que vous êtes un être humain alors que vous êtes amputé de vos membres, y compris la tête? Vous n'êtes pas un être humain. Ou du moins, vous êtes un être vivant, mais pas un être humain. Un être vivant. Un mouton est un être vivant. Un cheval est un être vivant. Un chien est un être vivant, mais pas un être humain. Même le chien qui est un être vivant, il a des droits et des obligations vis-à-vis de son maître. Quand vous avez été Premier ministre dans un pays, vous avez des devoirs envers votre pays, des obligations que votre fonction vous oblige à respecter et à honorer. Parlons des obligations de l'ex-premier ministre de feu, Boubèye Maïga, qu'il repose en paix avant tout propos. Est-ce qu'il a rempli ses obligations vis-à-vis du Mali? Non. Quand il était Premier ministre, quel était son programme de gouvernement par rapport à la situation sanitaire des Maliens? Je ne sais pas. Combien d'hôpitaux, ou du moins combien d'hôpitaux il a eu à construire pour le Mali? Non. Est-ce qu'il a eu, il a eu à construire ne serait-ce qu'un hôpital de référence publique pour le Mali? Non. Ah, donc pour être soigné, parce qu'il a été Premier ministre, il faut qu'il sorte du Mali. Bon, ben, les Maliens qui se soignent au Mali, ils ne méritaient pas aussi des soins adéquats. Donc lui, il mérite des soins plus adéquats que les Maliens qui n'ont pas les moyens. Voilà en un mot l'idiot, ce qu'il a dit sans se rendre compte. Voilà en un mot l'insulte de l'avocat de Boubèye. Vous voulez qu'on parle du droit? Je ne peux pas parler du droit sans parler du social. Je ne peux pas parler du droit en ce qui concerne un homme politique sans parler de sa gestion politique. Vous me parlez des droits de l'homme, d'un homme qui a été en charge de ce pays-là en tant que Premier ministre. Parlons de ses droits de l'homme, je suis d'accord. Mais quelles sont ses obligations en tant qu'homme politique? Obligations qu'il a failli à honorer en tant qu'ex-premier ministre. Posons-nous cette question avant de sortir des sornettes, des imbécilités sur les réseaux au motif que les droits de l'homme n'ont pas été respectés. N y'a fɔ ye. A cɛ a ma bɔ a kun fɛ ka kuma. Bɛnkan dɔ de tun bɛ yen. Comme a degeni de don wari minɛ na, yuruku yuruku, ka wari minɛ ka nkalon tigɛ a fa jamana kan, ka wari minɛ ka nkalon tigɛ Mali kan, ka wari minɛ ka Asimi dɔgɔya, ka wari minɛ ka transition dɔgɔya, ka transition lagosi, ka wari minɛ ka essayer ka transition déstabiliser par le mensonge, la manipulation, l'intoxication, la désinformation, la corruption et le mensonge à outrance. Tiɲɛ den kelen ma bɔ a da kɔnɔ. Wari de dila ma ko ka Mali attaqué sur la question des droits de l'homme en ce qui concerne la mort de Boubèye. Boubèye sala kunun de ya. Boubèye sala kunna sini de ya. Nin ye Boubèye ka san joli anniversaire ye? San fɔlɔ. Donc, u bɛ bɔ ka na droit de l'homme ko kuma fɔ. Parce que Mali ni Nations Unies, mankan jumɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ? La question des droits de l'homme. La question des droits de l'homme. An bɛ ka attaquer n'o de ye. Mun na droit de l'homme? Mɔgɔw bɛ ka droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme fɔ. Hali an ka Abudulayi belebele, an ka Diop, ale b'a kuma fɔ ni diplomatie, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen, ne bɛn'o fɔ Abudulayi ye bi, Abudulayi k'o faamuya. N b'o fɔ bi, maliyɛn den bɛɛ k'o faamuya. N tɛna segin a kan nanzarakan na, n b'a fɔ an fa kan ni an ba kan na, n b'a fɔ maliyɛnw ye, maliyɛn bɛɛ k'i niyɔrɔ ta. Pourquoi on parle de la question des droits de l'homme au Mali? On ne parle pas de la question des droits de l'homme ni au Sénégal, encore moins en Côte d'Ivoire, même pas aux États-Unis. Alors qu'on tue plus aux États-Unis qu'au Mali. Je vous en prie. D'où vient la question des droits de l'homme? Alors que la Côte d'Ivoire est une prison à ciel ouvert. On ne parle pas des droits de l'homme en Côte d'Ivoire. Mais c'est au Mali qu'on parle de la question des droits de l'homme. Posons-nous la question. Munna, on parle tant de la question des droits de l'homme au Mali? Mon foyer bibeko forataga. Partagez, je vous en prie. Allez, partagez. On devait être déjà à 2000 partages. Chacun n'a qu'à balancer deux partages, deux partages. Ou bien cinq partages, cinq partages. Munna. Parce que tout simplement, fɛn fila de kama question de droit de l'homme u kɛlen bɛ k'an tulo gana ye, k'an tɔɔrɔ n'a ye. Fɛn fila. Fɔlɔ, Asimi nacogo fanga la. Filanan, sɔrɔsi de don. Sɔrɔsi, u ka jateminɛ la, sɔrɔsi ye bagan de ye. Sɔrɔsi ma kalan, sɔrɔsi tɛ fɛn dɔn, sɔrɔsi ye ninjugu de. Donc sɔrɔsi fanga la, n'i b'a fɛ ka sɔrɔsi ka fanga tiɲɛ, na ni droit de l'homme, i b'a ka fanga tiɲɛ. A yira k'a mana fanga la élection la, n'i ye élection ma kɛ, fanga tacogo, n'i y'o ta k'o fara sɔrɔsiya kan, donc tu as tous les éléments en main k'a yira ko droit de l'homme tɛ se ka bɔ. Mɔgɔ ma kalan, o bɛ droit de l'homme faamuya, o y'olu ka jateminɛ de ye. Sɔrɔsi, droit de l'homme tɛ, mais u ɲinɛna fɛn kelen kɔ. U k'u ka sɔrɔsiw ma, u ka armées ma, ce sont des armées professionnelles. Si ce sont des armées professionnelles, donc on apprend la question des droits de l'homme. C'est dans leurs écoles que nos officiers supérieurs ont été formés. Donc nous, que nos officiers supérieurs n'ont pas l'intelligence de comprendre ce que c'est que le fondement des droits de l'homme, donc les écoles occidentales ont un problème avec les droits de l'homme. Les écoles militaires occidentales ont un problème avec la question des droits de l'homme. Parce que sur la de dos, donc droit de l'homme tɛ respecté Mali la, a tɛ respecté Burkina. Mais Alassane Ouattara, le criminel à tout point de vue, il est en prison. Il est en prison. Parce que tu portes, parce que tu as dit Poutine même n'est qu'à de kaso là. Là, la question des droits de l'homme ne se pose pas. Il y a des gens qui sont en prison. Dɔw bɛ kaso la depuis 2011. Ça fait 12 ans de détention sans jugement. Et là, la question des droits de l'homme en Côte d'Ivoire ne se pose pas. Mais curieusement, au Mali, ça se pose. Pourquoi? Parce que nous avons des autorités de nos pays qui sont des militaires. Donc, la tenue militaire est incompatible avec la notion des droits de l'homme. Voilà la mauvaise interprétation malhonnête, satanique et diabolique de l'Occident et de ses véreux politiciens qui mettent en pratique cette honteuse façon de voir les choses. Amaba, n m'a fɛ a k'o yɔrɔ faamuya. Droit de l'homme ko, parce que Assimi ye sɔrɔsi ye, sɔrɔsi min de don, u ma kalan, u tɛ fɛn dɔn, donc droit de l'homme u t'o dɔn. U bɛ bɛn mɔgɔ kan, u bɛ minɛniw kɛ, u bɛ fagaliw kɛ, u tɛ ɲɛɲininiw kɛ. Sɔrɔdasi de don, sɔrɔdasi tɛ ko ɲɛɲini, sɔrɔdasi tɛ fɛn dɔn. Mais u b'a fɔ mun na? U b'a fɔ an ka jamana kɔnɔ parce que anw degelen bɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasi ye brutalité de, sɔrɔdasi tɛ ko ɲɛɲini, sɔrɔdasi bɛ tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ ka ɲɛɲinini kɛ. Donc n'u y'o ta k'o nɔrɔ an ka autorités la, a fɔ a tiɲɛ de don dɛ, sɔrɔdasiw de don, sɔrɔdasi dun ninnu tɛ sɔrɔdasi ninnu tɛ droit de l'homme dɔn dɛ. Mais Keïta est là. Si Assimi ne comprend pas, Keïta est là. Le premier conseiller d'Assimi dans le monde entier, c'est Keïta Cheikh Oumar. Je dis à mon président, président, il faut dormir tranquille. Abdoulaye, dormez tranquille. Sadio, ils vont savoir qu'au Mali, ce n'est pas le Mali où on a des analphabètes qui se disent intellectuels, des ratés de vocation, qui se disent hommes de droit, des pervers qui se disent politiciens. Ils trouveront sur leur chemin le fils de Mariam Diallo et de Gaoussou Keïta, de Sidi Keïta et de Moussa Keïta. Je suis devant eux, je les attends, avec la tête bien pleine, par la sagesse de mes pères et par la grâce de Allah subhanahu wa ta'ala. Venez me trouver. Si vous êtes garçon, si wallahi billahi ma formé segaka, je me mets sur une balance, abe fugaride mbeta kuka, je pèse plus que eux tous. Au chité. Parce que kuma bɛ bonda barika ka bon n'u bɛɛ ye. U t'a dɔn. A b'u ɲɛna u bɛna sigi k'u datoli kasa ninnu fɔ maliyɛnw ye, puis on va écouter. Aw bɔra min nkalontigɛla ninnu. Donc, n bɛ segin ka na. Droit de l'homme, parce que sɔrɔdasiw tenitigiw de don, donc u bɛ nkalon tigɛ. Aw b'o bila aw kunna. Le Mali n'a pas un problème de droit de l'homme. Droit de l'homme problème foyi den kelen tɛ jamana nin kɔnɔ. Bɛɛ b'i sago fɔ. U y'u sago fɔ fo ka na damatɛmɛ kɛ. U y'u sago fɔ fo ka na don gasi la. U y'u sago fɔ fo ka na jamanadenw tɔɔrɔ. N'a fɔra ko droit de l'homme tɛ respecté, olu ye molobaliya min kɛ, u ka taa kɛ Côte d'Ivoire kɛ n'u ye cɛ ye. Ivoirien jɔn de bɛ yen k'olu bɛ molobaliya min na Assimi Goïta la k'i bɛ se ka taa kɛ Côte d'Ivoire? Sénégalais jɔn bɛ yen k'olu bɛ molobaliya min na Assimi Goïta la k'i bɛ se ka kɛ fɛn na ka Sonko? Sonko, an ye Sonko lajɛ kɛ. Sonko, an ye Sonko kɛcogo filɛ. Macky Sall kɛlen bɛ ka fɛn min da Sonko kan, bɛɛ ɲɛ b'a la. Assimi y'o kɛ jɔn de kan yan? O politicien kelen k'i kɔrɔta. Fo anw yɛrɛ tun bɛ dimi Assimi kɔrɔ. N ko tora mun de kɛla? Monsieur le Président, qu'est-ce qui ne va pas? Mais aujourd'hui, lui le menteur, parce que a ye wari minɛ, u bɛnna kan dɔ de kan, a ka bɔ k'a fɔ a ko a y'a to yen, kan bɛ ne da, ne bɛ bɔ n'a ye, n b'u gosi ni droit de l'homme ye sisan. Il n'est pas un martyr, c'est un menteur. Il n'est pas un menteur, il n'est pas un martyr, c'est un traître de la nation. Il a trahi le peuple. C'est un traître du Mali. Ce n'est pas un martyr, c'est un menteur. Ce n'est pas un martyr. Donc, n bɛ kuma fɔ ka gɛlɛya. An bɛ taa n'a ye tuguni. On continue. A ye kuma lamɛn, an bɛ taa fɛ. A ko ko parce que avocat ko tan, parce que furumuso ko tan, parce que ba ko tan, comme o ma kɛ, o de y'a to cɛ sala. Comme o ma kɛ, donc il a été assassiné. Monsieur le procureur, monsieur le juge, il y a une façon de formuler. Kuma cogo dɔ bɛ yen n'a tun y'o fɔ, mɔgɔ t'a ɲininka. Mais ne tɛna kalan o la parce que c'est pas mɔgɔ hakilima tɛ quoi. Hali ni n y'a fɔ, n ye fu de fɔ, donc n t'a fɔ. Mɔgɔ kelen kelen minnu ye n wele n'an y'a baro kɛ, n ye a ka hakilina ni tun b'a fɔ hɔrɔnya kɔnɔ, a fɔ cogo, olu yɛrɛ dabali banna ko Keita, mais c'est pas vrai. N ko ni n'a fɔla ta, problème tun bɛ sɔrɔ la. Ko bilahi Keita, problème tɛ sɔrɔ la. N ko a sarala de k'a ye fɛn dɔ kɛ. N'i y'a ye a cɛ bɛ bɔ don o don ka pɛrɛn ka kule, e a y'a da ka sunɔgɔ, fɛn de dil'a ma. Mais fɛn min dil'a ma, a b'a jelima fɔnɔ bi, a tɛ to a kɔnɔ. N'a y'u diya, u kana da a fa kana da aw ma dɛ. U ka avocat 120 ta ka na procès nin na, an b'a suma ka da kun ni procès nin. On va suivre ça de près. Monsieur le procureur, on va suivre ça de près. Monsieur le juge, on va suivre ça de près. Assimi y'i muɲu, dan bɛ ko bɛɛ la, dan bɛ ko bɛɛ la. Il a exagéré. Il a été assassiné. Sur quelle base juridique il peut prouver que Boubé a été assassiné? Parce que juge bangala bɔ kaso la. Maintenant, revenons sur ce dossier là, parce que kuma nin kɔnɔ, n'i y'a bɛɛ ta, n bɛ munna n bɛ ka bɔ bi siɲɛ filanan la, n bɛ ka bɔ k'an ka procureur sɔn hakili la. U ye kalan kɛ dɛ, mais a n'u bɛ fɛn dɔn kelen tɛ. U ye kalan kɛ dɛ, a n'u bɛ ko kalama kelen tɛ. Diplôme b'u bolo, u ye procureur ye, mais Ala ye mun di ne ma, a tilancɛ a t'u si kun na. U n'u ka procureur ya, n'u ka juge ya bɛɛ, a t'u bolo. Donc n bɛ kuma de k'u bilasira, n bɛ kuma de k'u la lɔnniya. N bɛ kuma parce que avocat minnu bɛ yen, u bɛ ka minnu bɛ ka k'u préparer, n bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ, u b'a fɔ ko mais c'est pas vrai, ni cɛ bɛna baara gɛlɛya an bolo. N tɛ ka gɛlɛya aw bolo dɛ, ne ta ye Maliko de, an bɛ taa ni tiɲɛ de. Donc, monsieur le procureur, écoutez bien. Aw ka kalan bɛ, o ye tiɲɛ ye, aw bɛ loi dɔ, o ye tiɲɛ, aw bɛ droit dɔ, o ye tiɲɛ, mais n bɛ ka mun fɔ nin, n'an ma nin ta sɛbɛn la, u bɛna bɔ ni nin sira de ko b'a essayer k'u b'aw sɛgɛn n'a ye. Donc ne b'a fɔ aw k'a dɔn, a bɛ bɔ k'u kunbɛn n'a ye. Revenons sur la question de la gestion de Boubèye. Ko k'a bila. Donc, monsieur le procureur, ne b'a fɛ i ka avocat ɲininka. I bɛ se ka Boubèye yɛrɛ ka avocat wele k'a ɲininka. Donc Boubèye ka fisa ni maliyɛnw ye wa? Se tɛ maliyɛn mun ye ka t'u yɛrɛ furakɛ, Boubèye ka fisa n'olu ye. Une fois que n'i donna kaso la, tu perds tes droits. Mais bagan t'o dɔn. Droit de l'homme, hali a m'o faamuya. Je dis, n m'a fɔ condamnation fɔlɔ dɛ. Même avec la présomption d'innocence, si tu es ni mandat de dépôt bɛ yen, i ka droit caman bɛ yen, tu n'as plus le plein droit. I ka liberté, ta liberté est chose. A bɛ juge ɲininka la, n'a teriw ye juge ni procureur, il faut leur poser la question. Une fois que tu es en prison, tu perds beaucoup de droits. Tu as seulement le minimum. Même si tu n'es pas encore jugé, même si c'est en détention préventive, même si c'est mandat de dépôt, tu perds beaucoup. Donc, les prisonniers qui n'ont pas encore été jugés, qui sont en prison, qui sont malades, est-ce que Boubèye est mieux que? Dès l'instant où Boubèye est en prison, sous la base d'une présomption, sous la base d'une inculpation, sous la base d'une accusation, même s'il n'y a pas encore de procès, il est considéré au même titre que n'importe quel autre prisonnier du Mali. Il est considéré au même titre que n'importe quel prisonnier qui se trouve dans la même situation que lui. Donc Boubèye, étant en prison, n'était pas mieux que n'importe quel autre prisonnier qui était dans la même position que lui. Hé! Fouari Banga Michi Naloma, viens t'asseoir ici, il veut kaso la mais viens t'asseoir et puis tu as écouté. Il est mieux. Boubèye ka fisa ni malien jɔn ye? Ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma kɔrɔ. Boubèye kun ka fisa ni malien k'i to kaso la, tu perds des droits. Il était au même titre que n'importe quel malien. Ah donc, minnu tun man kɛnɛ o. Donc olu somɔgɔw bɛɛ fɛnɛ kan ka na ni lettre de. Avocat tɛ minnu bolo, eux n'ont pas droit à ça. Mais sɔnni avocat tun ka demande kɛ ko Boubèye k'a labila, a bɛ taa yɛrɛ furakɛ kɔ kan. Munna avocat u tɛ avocat wele k'a ɲininka? Mais toi-même là, est-ce que tu n'as pas honte quand il demande sugu yɛrɛ adressé procureur là? Toi, en tant qu'avocat, a maloya t'e la? Boubèye, quand il était premier ministre, a ye hôpital min jɔ, a ye taa bolo jira n na. Un hôpital où on peut soigner. A ye taa hôpital yira an na. A ye taa hôpital yira n na. Pendant qu'il était premier ministre, chef du gouvernement, il avait en charge la mise en place de la politique du président. Pendant qu'il a hôpital min jɔ, hein, où on peut se soigner, on n'a pas besoin de sortir du Mali, ou qu'au hôpital yira an na. Mais alors, c'est vous qui allez nous dire que c'est vous qui allez nous parler des droits de l'homme et les obligations qu'il avait vis-à-vis du peuple malien. Vous en faites quoi? Minable que vous êtes. Vous parlez des droits de Boubèye et les droits des Maliens qui ont été privés de soins quand il était au pouvoir. Donc les Maliens qui n'ont pas les moyens de se soigner, ils n'ont pas de droits. Les Maliens qui n'ont pas les moyens de se soigner, ils n'ont pas de droits. Les Maliens qui n'ont pas les moyens de se soigner doivent périr en prison. Bande d'incapables inconscients que vous êtes. Est-ce que vous savez à qui vous avez affaire? Bande d'ignorants, pervers, égarés. Vous racontez quoi? Droit de l'homme, droit de l'homme. Donc les Maliens, Maliens den minnu bɛ ni se t'u ye, droit de l'homme ko kuma tɛ fɔ olu ta la. Don min na Boubèye bilala mandat de dépôt la, ani malien den fɛn fɛn bilala mandat de dépôt la, u bɛɛ ka droit tun ye kelen ye o don. A tun ma fisa ni malien si ye. Ils étaient tous égaux ce jour là. Fanga tun tɛ yen o don, premier ministre tun tɛ yen o don. Ko dɔ de yela a ka baara kɛ cogo la, a bilala yen de k'a bɛ ɲininka o la, sɔgɔbɛli bɛ kɛ sɔnni a ka jugement bɛ kɛ. Mais sɔnni aw k'a fɔ ko munna ma bila ka taa kɔ kan, aw t'a ɲininka munna ma dɔgɔtɔrɔso jɔ wa? Aw t'a ɲininka o munna ma dɔgɔtɔrɔso jɔ wa? N'Assimi tɛ fanga la don o don, aw fugari den minnu nɔrɔ bɛ Assimi la, aw politicien langolo den minnu raté que vous êtes, aw minnu nɔrɔ bɛ n'Assimi ye fanga bila don o don, a bɛ Assimi ka baara kɛ n'o ye o don. Malien si tɛ bɔ Mali kɔnɔ k'i bɛ t'i furakɛ kɔ kan, fo ni min ko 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 wɛrɛ de don. N'i ko i bɛ t'i ka wari lafili, i t'a lafili, o y'i kungo de. Mais malien den si tɛna bɔ Mali kɔnɔ tuguni k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ kɔ kan. Olu ye jamana mara, u ye mun de kɛ jamanadenw ye? Donc jamanadenw, droit tɛ olu la, droit tɛ malienw la, droit bɛ ale de la. Malienw ka droit ma violé. Il avait des obligations, des obligations de résultat. Il a échoué, il a failli. O de y'a to n y'a fɔ Bube somɔgɔw, a ye kuma n'u ye, u ka Bube tɔgɔ bila, parce que n'u m'a bila, tant que n'u bɛ bɔ n'a tɔgɔ ye, an fana bɛna a ka baarakɛta de ta k'an da sago fɔ. Mɔgɔ si tɛna an balo la. La vérité est là. Mɔgɔ si tɛ bagan ye o, mɔgɔ si tɛ fiɲɛtɔ ye. Bɛɛ ɲɛ bɛ Mali la, bɛɛ ɲɛ bɛ hôpital du Mali la, bɛɛ ɲɛ bɛ Gabriel Touré la, bɛɛ ɲɛ bɛ Point G la. Mun de kɛla a kɔnɔ? Il est venu au pouvoir, il a fait combien de temps au pouvoir? An n'a fɔra k'a tun ye soubassement kɛ, n'a bɔra fanga na, an b'a dɔn a tun ye soubassement kɛ. A ye soubassement jumɛn de kɛ? A ye mun de kɛ? N'a tun ye baara kɛ, a bɛ bɔ ka taa kɔ kan. N'a tun ye hôpital jɔ, a bɛ fɔ k'a ka taa kɔ kan wa? Aw delila ka mɛn ko Macron taara yɛrɛ furakɛ kɔ kan? Aw delila ka mɛn ko François Hollande taara yɛrɛ furakɛ Amérique? Vous n'avez même pas honte, des Africains pervers ratés que vous êtes. Vous n'avez même pas honte. Aw ka jamana ɲɛmɔgɔ de kan ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka t'u yɛrɛ furakɛ yɔrɔ wɛrɛ. O maliya t'aw la. Aw bɛ taa sigi n'a dakasa bɔ n'a da tolilen ninnu ye k'aw b'a sago fɔ Assimi ma, k'aw b'a sago fɔ transition ma. U tun bɛ fanga la don min na, munna ma jamana dilan? U tun bɛ fanga la don min na, munna ma hôpitaux jɔ? U tun bɛ fanga la don min na, munna ma baara kɛ? K'a dɔn n'u tɛ yen don min na, u y'u baarakɛ filɛ. Minable, raté de politiciens que vous êtes. Et c'est vous qui voulez revenir encore. Aw de ko k'a bɛ na, o de y'a to n ko n sigilen bɛ k'aw kɔnɔ. N ko élection locale, ne tɛ n da don o la. N bɛna n da don élection fila dɔrɔn de la ni Ala ka jɛ, n'Ala bila si kɔnɔ. Référendum ani présidentiel local, n ka foyi den kelen t'o la. N sigilen bɛ k'aw kɔnɔ n'olu de ye. A ye baara minnu kɛ, a b'o yira an na. Malienw kan ka voter aw ye kun min na dɛ, a b'o de yira anw na. Assimi n'a qu'à retourner dans caserne Kassim ka ji mina ɲɛ halakini ni Assimi n'a qu'à retourner dans caserne. Si tu es garçon là, faut prendre Assimi pour le ramener dans la caserne. Maintenant, il a retiré ton passeport là. Il faut faire ce que tu peux. Vous êtes en train de raconter votre vie de minable. Maliens bɛ ka sa, allez-y dans les urgences. Don min na ne taara Gabriel Touré urgence la, ni ji cila ɲɛ kan. Don min na n taara ka don Gabriel Touré urgence la, ji cila ɲɛ kan. Mais c'est pas vrai. Et bagan b'i jɔ, c'est Adema qui a envoyé droit de l'homme au Mali. Misi naloma, il n'est même pas au courant ko depuis Sunjata kɛ tile la ko droit de l'homme tun bɛ Mali kɔnɔ. N y'a fɔ, n'a ye drogue ta dɔrɔn, a bɛ ɲinɛ ko bɛɛ kɔ. Ko Adema de nana ni droit de l'homme ye. Donc Modibo tile la, droit de l'homme tun tɛ yen. Musa Tarawele tile la, droit de l'homme tun tɛ yen. Baganya ni misiya bɛ tɛmɛ nin kan, nalomaya bɛ tɛmɛ nin kan. N'i ye drogue ta, i bɛ kuma lankolon sugu bɛɛ fɔ. Ni ne don, a bɛ se k'a fɔ ko Musa Tarawele tun ka jugu. Il n'y avait pas de droit de l'homme au Mali. Il n'y avait pas de droit de l'homme au Mali. Il faut être minable et un pervers psychologique pour dire ce genre de trucs-là. Donc, ni Boubé tun ye hôpital jɔ Mali kɔnɔ, ni aw ka jateminɛ de, ni Boubé tun soigné la, tun tɛ sa. Peut-être n'a tun ye hôpital jɔ, peut-être a tun tɛna sa. Mais comme a ma hôpital jɔ, aw bɛna baga Assimi la mun na? C'est k'a yɛrɛ nɔ de don. Parce que a ma baara min kɛ, a ma baara min kɛ, o conséquence de ye saya las'a ma. N'an ko anw bɛ don aw ka raisonnement kɔnɔ, c'est parce que a ma hôpital jɔ, c'est parce que a ma baara kɛ, a ka baarakɛbaliya, o conséquence de ye saya las'a ma. Assimi tɛ, ministre de la justice tɛ. A ye taa fɔ bagan naloma min sigilen bɛ kaso so la, ka n'a tɛ fɛn dɔn, a ka da toli datugu, a k'a ka drogue na ka t'o ta yɔrɔ wɛrɛ ka anw to hɛrɛ la. Eh, ni Hollande man kɛnɛ o, n ko Hollande bɛ don kɔsa na. Alassane Dramane Ouattara a bɛ dabaraba ni diɲɛ fɛn, a ma bɔ Faransi yan, à part u taara appareil branché a la au moins une semaine, o kɔfɛ a ma segin ka na. Bɛɛ ma yan, n'a taara Faransi ka na dɔrɔn, u bɛ taa jeli ko, n'a jeli ko la dɔrɔn, i b'a nani, a bɛ yɛlɛkobaw daminɛ. Ni jeli commencé la ka nɔgɔ dɔrɔn, un mois, 2 mois après, a bɛ boli ka taa Faransi, parce que a ka système bɛɛ tiɲɛna. Toujours appareil de bɛ taa dɔ la ka jeli ko, ka jeli kura k'a la. A mana na dɔrɔn, a bɛ na sigi, a bɛ sigi mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. C'est comme ça. Mais Ivoiriens de b'a wari sara, parce que a bɛ bɔ trésor de kɔnɔ. Mais il est incapable, il peut pas se soigner en Côte d'Ivoire. Parce qu'il n'y a pas de structure adaptée. Avec plus de 27 000 milliards, sinon 20 000 milliards, comme à plus de presque 60% du PIB, hôpital tɛ Côte d'Ivoire. On dit Ivoiriens ne mangent pas pont, ils n'ont pas compris. Ivoiriens ne mangent pas route, ils n'ont pas compris. Mais il n'y a pas d'hôpitaux digne de ce nom. Oh, hôpital de Côte d'Ivoire, tu n'as pas besoin d'aller. Wari bɛ fɛn fɛn bolo ni mun banana dɔrɔn, évacuation sanitaire, évacuation sanitaire, avion médicalisé, évacuation sanitaire, avion médicalisé. Ahmed Bagayogo Salami, a ma sa Faransi de ya. Amadou Gon Coulibaly a Salami, a ma sa Faransi de ya. Amadou Soumaoro a Salami. Aoussou Jano a taara yɛrɛ furakɛ min? Ça, ce sont des, je vous donne le nom des officiels ivoiriens qui vont se soigner à l'extérieur. Mais ce n'est pas la Côte d'Ivoire, c'est partout. Quand Alpha Condé est malade, a taara yɛrɛ furakɛ min? Alpha Condé, il allait se soigner où? Après 10 ans au pouvoir, Alpha Condé, il a été incapable de construire un hôpital digne de ce nom en Guinée. C'est à Dubaï qu'il allait se soigner. Et on dit, lui là aussi, il n'a qu'à sortir pour aller se soigner. C'est comme ça que dans tous les pays, et capitaine Ibrahim, tu as compris, tous les dignitaires de l'ancien régime de choses là, Blaise jusqu'à l'autre, il n'a pas trop duré, Christian Kaboré, lui, c'est pas trop grave. Mais tous les anciens, eux tous là, ils vont se soigner au Burkina. Vous volez l'argent du peuple, vous volez l'argent des gens, vous avez des obligations de résultats. Le peuple a des droits. Et vous dites non, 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 non. C'est son droit qui a été violé. Son droit a été violé, c'est pas ça. Et le droit de tout le pays. Qu'est-ce que vous en faites? Si tu ne peux pas faire un travail, tu démissionnes. Si on me dit de faire un travail, je ne peux pas, je préfère rendre ma démission que de faire ce travail. Donc, s'il a accepté, c'est qu'il pouvait faire. Pourquoi il n'a pas de président IBK, paix à son âme? Monsieur le président, on a une priorité que dɔgɔtɔrɔso parce que dɔgɔtɔrɔso tɛ jamana kɔnɔ. An k'an cɛsiri dɔgɔtɔrɔso ko la. C'est vrai ni terroriste b'a la, mais an ka dɔgɔtɔrɔso ko ɲɛɲini. O kɛla a ma kɛ. A tɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔ kan. Tiamicine 75, olu dɛsɛra, Tiamicine ma dɛsɛ. U y'u ban, Tiamicine mi ban. An bɛ Sirifikɛ fo parce que Sirifikɛ au moins ale bɛ mɔgɔw furakɛ gratuitement. An bɛ mɔgɔw furakɛ don o don gratuitement. On soigne gratuitement. Demain, ni Ala sɔnna ma, demain ou après-demain, on va faire, je vais faire un direct sur le Tiamicine par rapport au mois de jeûne. An bɛ se ka to sun na ka Tiamicine ta cogo min na, et puis an bɛna da maga bana dama damaniw fɛnɛ na. Donc d'ici là, portez-vous bien. Le Tiamicine vous dit merci énormément. Toujours le Tiamicine une fois, le Tiamicine toujours. Le Tiamicine vous souhaite une très bonne soirée, un prompt rétablissement. Vous qui nous avez fait confiance, Inch'Allah, nous ferons le maximum pour toujours mériter la confiance. Mais comme je le dis toujours, soyez beaucoup patients et indulgents quand vous appelez, parce qu'il y a beaucoup, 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 beaucoup de personnes qui appellent. Quand vous regardez nos téléphones, vous-même, vous aurez pitié de nous. N'a y'an ka téléphone kɔnɔyɔrɔ filɛ, message ni appel ani commande, aw yɛrɛ bɛ anw hinɛ minɛ. A tɛ komi bannen don, mais baara ka ca. Ne yɛrɛ kelen tɛ dɛ, ni n dɔgɔninw bɛɛ de don. Olu yɛrɛ mana sigi kuma dɔ la, olu hinɛ bɛ ne minɛ, olu bɛ ne hinɛ minɛ, ne b'u hinɛ minɛ, tellement baara barika ka bon. Mais an bɛ Ala fo k'Ala barika da parce que alhamdoulilah, bi ça va. An bɛ Ala bɛ ka baara minnu kɛ à travers le Tiamisi, Ala bɛ ka mɔgɔ minnu furakɛ, hali bi an bɛ Ala fo. Donc n'Ala sɔnna ma, sini an bɛna émission ɲuman kɛ Tiamicine kan ka aw bilasira ni hakilina kuraw ye, k'aw bilasira ni hakilina ɲuman. Yann'o cɛ, on garde le contact. Ala k'an bɛɛ sara.